Nɛgɛ kanɲɛ 17 o bɛ bila san marabolo la ani 13 bɛ Washington DC Amérique faba kɔnɔ. A y'aw bisimila Mali kura o kunnafoni kɛnɛ kan an ka bi kunnafoni kumabaw o bɛna tali kɛ ninnu de kan. Lakanabaliya koro Dinanguru sigida koro marabolo la o bɛ marifatigi kulu dagaw kɔnɔ ka kɛɲɛ ni sigida mɔgɔw ka fɔtaw. Tinsewatin Mali Kenyaka n'a kɔrɔnfɛla la Rusi jamanaw ka sarala sɔrɔdasi kulu Wagner y'a jira bi tɛnɛn don ko a ye bɔnɛba sɔrɔ minnu cɛla ka ɲɛmɔgɔ kɔmandan o tanyana kɛlɛ senfɛ ni banbacibagaw faranfasi kɛlɛcɛw cɛ Mali Kenyaka ni kɔrɔnfɛ dɔgɔkun tɛmɛnen. Amérique kiiritigɛsoba n'o ye Cour suprême jamanakuntigi Joe Biden ye hakilina dɔ jira min tun makɔnɔnen don kosɛbɛ walasa ka Amérique kiiritigɛsoba falen. Démocrate jamanakuntigi b'a ɲini Congrès fɛ a ka dan sigi waati dantigɛli la ka jogo ɲuman sariya dɔ sigi sen kan kiiritigɛso ka kiiritigɛlaw 9 ye. Biden fana bɛ ka sariyatigɛlaw gɛrɛntɛ walasa u ka sariya falen ko sɛmantiya min bɛna dan sigi jamanakuntigi ka lakanabaliya la n'o ye immunité. An balimaw ani wula Dinanguru o dugu kɔnɔ koro marabolo la o bɛ marifatigiw kulu daga kɔnɔ ka kɛɲɛ ni sigida mɔgɔw ka fɔta ye. Kabini dɔgɔkun daminɛ na binganiw bɛ ka caya Banɲagara mara la bingani minnu bɛ nɔ bila sisan sɛnɛko o baara wulikajɔw la o maraw kɔnɔ. O hakilina nin na an ka VOA Banbara lasigiden Koro n'o ye Tiyani Wedrago ale b'a kunnafoni ɲɛfɔ an na. A bɛ kunɲɔgɔn 3 bɔɲɔgɔnko bɔ degun kɔni bɛ Dinanguru n'a mara bɛɛ lajɛlen kan ka sabu kɛ kulu marifatigi minnu ma lakodɔn olu kɔni kɛlen bɛ ka yen dugu kɔni lamini ka taa ni ka segin k'o kɔn. Nin wale in kɔni kɛlen bɛ ka degun lase yen duguden caman ma a dɔw kɔni porokotora ka bɔ dugu kɔnɔ ka na Koro yan nɔ u ye u ka seereya dɔw d'a ma u y'a kanu u tɔgɔ ka to dogo la. Depuis mois de sécheresse wagati u y'a daminɛ an taara danni kɛ u y'a daminɛ ka mɔgɔw gɛn dɔɔni dɔɔni u ye groupe de kɛ yɔrɔ 4 bɛɛ u y'a minɛ siɲɛ kelen ko mɔgɔ tɛ bɔ mɔgɔ tɛ don. Hakilina jiginna salongo ni degun ɲɔgɔnna kɛra Dinanguru mara la mun nana kɛ sababu ye maaw ma se ka sɛnɛ kɛ ɲinan fana a degun kɛn bɛ sababu ye maa caman tɛ se ka taa foro la o hukumu kɔnɔna na i b'a jate minɛ sugufiyɛw ale ni yɔrɔ camanw na suman kɔni gɛlɛyalen don i n'a fɔ an ka seere b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na. Sisan ɲɔ bɔrɔ kelen o ye 5000 de don a bɔli dɔw b'a feere 200 francs dɔw b'a feere 250 yɔrɔ dɔw bɛ 40 yɔrɔ dɔw bɛ 50 mais ni bɔrɔ fara o ye 50 a dɔgɔyalen b'a 9 ni m'o bɔ i t'a sɔrɔ maintenant malo fana sisan bɔrɔ kelen 50 kg ale ye 6000 ani dɔrɔmɛ 100. Duguden caman ka lakɔlɔsiw kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko Banɲagara mara kɔnɔna na sɔmiya baaraw de dangariwale tigilamaw bɛ dankariw kɛ ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma wa laɲini kelen mun b'a la o de ye ka na ni degun ye sɛnɛkɛlaw fan fɛ u kana se ka taa u ka forow la. Caman ka welewelekan nin waati o de ye jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka wulikajɔ kɛ walasa maaw bɛ se ka sɛnɛ kɛ baw ka fara lakanabaliya gɛlɛyaw kan gɛlɛya min kɔni bɛ nin mara in kɔnɔna na o bɛ tali kɛ sumanko gɛlɛya de ye. Tiyani Wedrago VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Mali finitigiw o ni Banbanci jɛkulu olu karila ɲɔgɔn na Tinziwatène o sigida la Algérie dancɛ kɛrɛfɛ. Mali cɛdenw ye a lase cikan fɛ ko a yɔrɔ kofɔlen o bɛ u bolo kamasɔrɔ a ma murutilen olu bɛ k'o cikan lakari. Ka faamuyali sɔrɔ o ko la an ka tugu VOA Banbara lasigiden Bamako Mariam Kuyate ka kunnafoniw kɔnɔ. Kabini Alamusa tɛmɛlen kɛlɛjuguba bɛ Mali woromasiri tabaw ni rebelle murutilenw cɛ Tinzawatène dugu min yɛrɛ bɛ Mali woroduguyan fan fɛ n'a ni Kidali cɛ bɛ taa kilomɛtiri 200 bɔɲɔgɔnko la wa dugu laban de don Mali ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ. Sibiridon woromasiri tabaw ka kunnafoni di soba DIRPA ale ye communiqué kɛ ni k'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ juma su ka dugu jɛ sibiri la ko ni rebelle murutilenw karila ɲɔgɔn na a dugu kofɔlen yɛrɛ la k'u to u ka patrouille la ko sabula yɔrɔ min don a falen don jatigɛwalikɛlaw la ani feeresani juguw olu sugu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ a yɔrɔ kofɔlenw na. A communiqué kelen yɛrɛ kɔnɔ a yirala k'u ka kari ɲɔgɔnna in yɛrɛ sen fɛ k'u ye dankari rebelle murutilen maa 20 ni kɔ bɔɲɔgɔnko la ani k'u bolofɛn caman tiɲɛ n'u ye u ka kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ ye. Mali sɔrɔdasiw fanfɛla la k'u ka maa 2 kɔni nin tola nin kɛlɛ in sen fɛ maa 10 olu joginna
o bolofɛn damadɔ tiɲɛna. Diripa y'a yira ko ni waati in kɔni na sa ko Tenza Waten ko o kɔni bɛ u ka kɔlɔsi kɔnɔ. Sɔrdasiw ka communiqué nin yɛrɛ kɔfɛ, maa murutilenw fɛnɛ y'u ka bataki bɔ min kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ k'u ma sɔn armée ka ni fɔtaw ma. U y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛw kɔni ma ban k'u bɛ se ka waatini bila ko nga hali bi ko kɛlɛw bɛ sen na. O siratigɛ la an ye kuma di Adama Diongo ma, sɛgɛsɛgɛlikɛla don lakana yɛrɛ bankun kan, Pays Dogon o sifinakaw fɛnɛ ka kulu ɲɛmaa don. A b'a ka yetaw fɔ ka sanga Woromasiri tabaw ni rebelle murutilenw ka ni bataki bɔlen fila ma. Armée bɛ ka communiqué minnu k'a la ani banbanciwalew yɛrɛ mɔgɔw bɛ ka bɔ ka min fɔ a kɔnɔ n'i y'a fila ta k'a lajɛ an b'a fɔ o de ma ko guerre de communication mais n'i y'a ta k'a sɛgɛsɛgɛ yɛrɛ Kidali kɛlɛ kɛra cogo min na ni mɔgɔ min bɔra o kalama an ni fisi ni bɛɛ kɛlɛ ninnu kɛra cogo min na o kɛlɛ in kɔnɔna na banbanciwale mɔgɔw ye kuma o kuma fɔ a si ma kɛ sababa ye kuma taara laban min na o ye armée kun ye communiqué min kɛ kɛlɛ yɛrɛ taara ban o de kan mɔgɔ y'a dɔn k'a fɔ armée ka kuma de kɛra tiɲɛ ye donc hali ni kɛlɛ min filɛ ka kɛ Tenza Waten n'i ye ne ɲininka i bɛ se ka sɔn armée ka kuma ma ka tɛmɛ banbanciwale mɔgɔw ta kan parce que o kɛlen bɛ ka o y'an dege o de la quoi kɔrɔlen o bɛ kumaw fɔ ni ko nana ban i b'a ye k'a fɔ ne kɔni ka faamu na min ye rebelle ka côté ye ayiwa ka essayer k'a lajɛ ko olu ko identifier ka ɲa donc ka kumaɲɔgɔnya jɔ olu ni jamana cɛ ko in bɛ se ka dala sa olu ka côté la cogo min na maintenant n'olu ni ninnu farala ka bɔ ɲɔgɔn na sisan donc olu ka ko bɛ ɲɛnabɔ cogo min na armée yɛrɛ b'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen dɔn. Yasa ka se ka Tenza Waten o yɛrɛ situation dɔ ni waati in na an ye wele bila Diripa maaw ma nka an ka wele ma jaabi u fɛ. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. Ka da o kunnafoni kelen na Rusila olu ka sarala sɔrɔdasi jɛkulu n'a bɛ wele ko Wagner olu y'a jira tɛnɛndon na ko a ye bɔnɛba sɔrɔ u ka ɲɛmɔgɔ dɔ fana fagara o tun b'o la o kɛlɛ sen fɛ banbanciw ni farafise kɛlɛw cɛ Mali kɛɲɛka o n'a kɔrɔn fɛ. VOA Bambara kunnafoni dira Mariam Traoré ale b'a kunnafoni lakale an ka lamɛn. K'a daminɛ juillet kalo tile 22 la ka se juillet kalo tile 27 ma Mali cɛfini tabagaw n'o ye armée malienne ye ni Wagner ka kɛlɛkɛcɛw u ni surakaw ka finitigi jɛkulu dɔ mu karila ɲɔgɔn na i n'a fɔ ni kunnafoni di so cakɛda n'o ye 13e aswad ye y'a kunnafoniw lase cogo min na kɛlɛkɛla kulu minnu bɛ wele nanzarakan na ko coalition de forces séparatistes Touareg ani ka fara jɛkulu maramafɛntigi dɔw kan i n'a fɔ ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen batakira cogo min na ka bɔ Irisiw ka kunnafoni di gafe kan min bɛ wele ko Razgorska Wagnera n'o ye u ka kunnafoni di sira ye bɔlɔlɔ kan n'o bɛ wele ko chaîne Telegram ni kunnafoni di kulu in sigilen don sen kan Wagner ka kulu ka ɲɛmɔgɔyaso fɛ mugu ni kisɛ gana u ni ɲɔgɔn cɛ tile 2 kɔnɔ a jɛkulu maramafɛntigiw kelen kɔfɛ ka dɔ fara u ka dangariliwalew kan min kɛra ni maramafɛnjugubaw ye ani ka fara sanfɛ kɛlɛkɛlan dɔrɔnw kan fo ka taa se bolimafɛn balalen dɔw ma n'o bɛ wele ko voiture piégée a kɛra sababu ye ka Wagner ka kɛlɛkɛjɛkulu finitigi cɛden caman de ni bɔnɛ ani ka fara Mali finitigi dɔw kan i n'a fɔ ni kunnafoni di so cakɛda n'o ye 13e aswad ye y'a kunnafoniw lase cogo min na Wagner jɛkulu ka cɛden dɔ min bɛ wele ko Sergei Prod Shevchenko fagara ni dangariliwale in senfɛ i n'a fɔ a kunnafoniw labilala cogo min na nin bataki in kɔnɔ kulu min n'a bɛ wele ko CSP DPA olu ka kumalasela ye a lase ko kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ min sigira sen ka jɛkulu maramafɛntigiw fɛ minnu fanba bɛɛ lajɛlen ye surakaw ye de y'u kanbɔ ni nin dangariliwale in ye k'a fɔ ko olu bolonɔ don wa k'u y'a yira k'u ye sebagaya sɔrɔ Mali jamana finitigiw ani Rusila kɛnyɛrɛ ye finitigi Wagner kan kari don bataki wɛrɛ fɛnɛ min labilala Mali jamana finitigiw fɛ ye a lase k'u ka wulikajɔw sera ka to u ka tigɛ kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni o tun minɛlen don jɛkulu maramafɛntigiw bolo ani fɛnɛ k'u sera ka jɛkulu maramafɛntigi ma camanba de nin bɔnɛ ani dɛmɛbagakulu dɔw Mali jamana finitigi minnu bɛ fanga kunna ni u kɛlen don ka fanga ta kabiri fanga dafiri kɛra y'a yira kabiri fanga ta waati jamana kɔnɔ ko u ka hakilina wulikajɔ fanba dɔ bɛnnen don lakanako ma ani ka jadi jɛkulumaw kɛlɛ pewu ka bɔ Mali jamana kɔnɔ o sen fɛ u sera ka wulikajɔ sabati ka tigɛ kɛ Kidali mara la ka bɔ jɛkulu maramafɛntigiw bolo minnu tun kɛlen don k'u dili don nin yɔrɔ kofɔlen in na jamana kɛɲɛkanya fan fɛ sanjiba fɔnɔ kɔfɛ sanji wɔyɔ o jiba ye bila dugu kɔnɔna lamini VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako Mohamed Daɲogo ale b'a kunnafoni ɲɛfɔ yan
juillet kalo tile 22 tɛmɛnen 100 mm kɛmɛ ani 2 o de nana bila tile 2 o kɔfɛ 100 mm kɛmɛ ani 5 o de nana dugu kelen kɔnɔna la o kɛra sababu ye ka tiɲɛni caman o de don bilakaw kun Yaya Wara Buhari ale ye bilaka ye an k'ale lamɛn. N bɛ fɔlɔ min na o ye ji hakɛ min nana san na ɲɔgɔn famana ka na bila n'o kɛra ji tagayɔrɔw bɛɛ de fala ji kan ka boli fosi dingɛw kɔnɔ ka taa fan o fan fɛ o bɛɛ fala donc ji kun bɛ taa kungo kɔnɔ ka tila ka segin ka na dugu kɔnɔ donc gɛlɛya fɔlɔ kɛla o ye en tout cas a ye tiɲɛni min kɛ a tɛ se ka lakali mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko nin tiɲɛni hakɛ in de kɛla tellement que tiɲɛni kɛlen ka ca mɔgɔw y'u ka sow pɛridi mɔgɔw ye u ka dumuni dundaw pɛridi ɲɔ ni malo tuntunna baganw t'a la sow binna tiɲɛni min kɛla mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na. O la sa bilakaw kɔni u ye weleweleda bila bɔlɔlɔsiraw fɛ ani sira bɛɛ lajɛlen fɛ walasa dɛmɛ o bɛ se k'u lasɔrɔ cogo min na bilakaden minnu n'olu sigilen don Bamakɔ olu ye lajɛrɛ belebele kɛ sibiri tɛmɛnen mun bɔra o kɔnɔna la marakacɛ daw n'ale kɔni ye nin kulu in kɔni ɲama ye an k'ale lamɛn o kan. donc mɔgɔ minnu n'olu tun bɛ lajɛ la sibiri mɔgɔ 50 dakɔrɔ la o tuma bɛɛ y'i bolo don i kun an ye sefa wari min ko fara ɲɔgɔn kan o yɔrɔnin bɛɛ o kundama bɛ t'i jɔ fo 100 a dakɔrɔla la o ma kɛ a bannen ayiwa an ye a laɲini fana k'a fɔ nin cogoya in na mɔgɔw bolofɛnw de taara ji la ka fara balow kan o tuma minnu n'olu seko ye fini ye donfini ye o ka se ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ se ka taa kɛ sababu ye ka mɔgɔ degunenw k'u dɛmɛ finiko siratigɛ fɛ o tuma kɛnɛyako siratigɛ fana la an ye gangan gosi k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ ni seko dɔ b'i ye kɛnɛyako siratigɛ la o tuma i ka se ka fura dɔw di i ka se ka dɛmɛ wɛrɛw kɛ an y'a ɲini k'a fɔ dɛmɛ ninnu ka don u ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ min ye dɛmɛ lase anw ka jɛkulu ma Bamakɔ yan jɛkulu in dɛmɛ in a bɛ se. O la sa Mali météo la o mun ɲɛsinen don san nacogo kibaruya ko ma Bakari Maganɛ n'ale kɔni bɛ cakɛ ye ale y'a yira k'a fɔ ko ɲina sanko kɔni a bɛ bonya kosɛbɛ fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ a b'a da don la k'o fɔ an ye. An ka sɛgɛsɛgɛliw fana y'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ juillet août septembre o kɔnɔna na san barikama caman de bɛ yen jusqu'à ce que fo inondation bɛna kɛ a bɛna kɛ yɔrɔ caman na. Mali kɔnɔna na donc mɔgɔw k'u sigi n'a ye bon yɔrɔ minnu bɛ yen déjà n'olu bɛ dingɛ kɔnɔ comme i b'a fɔ komi bila n'a ɲɔgɔnnaw parce que bila yɛrɛ de dugu sigiyɔrɔ bɛnnen don ji sigiyɔrɔ ma donc o la fo ka jateminɛ sugu dɔw de kɛ sisan sa olu bɛ se ka kisi cogoya min na ni san barikamaw nana n'a ser'u ka yɔrɔ la u ka fɛɛrɛ tigɛ joona u ka taa gere kan c'est à dire sanfɛlaw la u ka ji sigiyɔrɔ ninnu to yen. Yani samiyɛ yɛrɛ fana ka se labɛn dɔw de bɛ kɛ n'o ye ka caniveau jiboli sira ninnu labɔ olu baaraw kan ka kɛ a kuma na y'a ye donc n'o fana kɛra ka ɲa donc a ka ca ala fɛ ni san barikamaw nana ji bɛ woyo ka taa joona yɛrɛ ma. O la halisa Bakari Maganɛ ka fɔ la don n'a nataw la mun kɔni ye sanko kɔni ye o na warakata kosɛbɛ o la maliden bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ tigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu sigilen don jiboli siraw la u ka bɔ o yɔrɔw la walasa ji a kana tiɲɛni don olu fana kun. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. Sisan an bɛna tulo kɛrɛ bɔ ni laseliw ye a ye to sɔgɔlen Mali kura kunnafoni la an bɛ segin ka na sɔɔni an ka bi don kibaruya tɔw lase. halisa a bɛ Mali kura de kɛnɛ kan sisan an bɛ segin ka na Amérique kɔnɔ
tile 99 ka kɔ ni jamanatigi sigi o kalataw ɲɛ bɔli kurabaw dɔw bɛ ka kɛ ni cɛbɔ kuraw ye ko kuraw ani hakilina kuraw ye politiki tɔn fila bɛɛ fɛ VOA Bambara kunnafonidila Mariam Traoré ale b'a kunnafoni walawala ye. Jamanatigi dangan Kamala Harris ye jamanatigi Joe Biden nɔrɔ bila kari tɛmɛlen. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a ka wuli ka jɔ ka nafolo fara ɲɔgɔn kan fanga yɛlɛnna kosɛbɛ min kunnafoniw carila bɔlɔlɔsira fan bɛɛ kan n'a yirala demokratiw ka tɔnden dɔw fɛ k'a ka kanbɔli cɛbɔya in na laɲiniw tɛmɛna maaw ka hakilinaw kan wa ko min mankan bonyana tariku kɔnɔ kosɛbɛ ka tɛmɛ jamanatigi kɔrɔ Barack Obama o ka cɛbɔya kan ni ɲinan bɛ ɲini ka kɛ o san 20 ye. Fan dɔ in fɛ n'o ye républicainw ka bɛrɛbɛrɛlitɔnw ka fan ye. Sɛgɛsɛgɛli kelen olu y'a yira ko siran ani jatigɛ kɔni bɛ ka bonya u fan fɛ wa fɛn min ye kunnasiri ye k'o bɛ ka kɛ u ta ye wa fɛnɛ ka cɛbɔ ye n'o ye jamanatigi kɔrɔ Trump ye ka sebagaya sɔrɔli ni kalata in na bɛna sɔn ka gɛlɛya ko y'a to u caman diinɛ bɛ ka tiɲɛ dɔɔni ka fara o fɛnɛ kan ma caman bɛ ka jalakili kɛ a ko la. Ameriki kokɔrɔ lafasabagaw n'o ye conservateurs ye olu caman y'a yira nasira wɛrɛw fɛ k'olu ka sugandili ni kokɔrɔmadonni jamanatigi kɔrɔ Trump ma bilalen don ɲiningaliw hukumu kɔnɔ ka kɛ ni jamanatigi dangan u ka cɛbɔya ye. Ohio wasaden n'o ye JD20 ye min lakodɔnnenba tɛ kosɛbɛ wa ni a ka sugandili ka bila wasabulon kɔnɔ ma tɛmɛ san 2 kan k'o fɛnɛ ka politiki kɔnɔna baara tarigu kunkanw la kɛrɛnkɛrɛnnen don nka ka kɔn o ɲɛ a yirala k'a fɔ ko ɲiningaliw ani ɲiningali jaabiw n'o bɛ tali kɛ tile 99 tɔ min tora ka kɔn jamanatigi sigi kalata ɲɛ ko jamanatigi dangan Harris kɔni ma foyi sugandi min bɛna bila a ka danganya la. Fɛn min ye jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ka fan ye kɔni ye kunnafoni kura dɔw labila hakilina minnu ma se ka lafaamuya kosɛbɛ n'u bɛ tali kɛ barosigibaa natɔ kan n'o kan ka kɛ septembre kalo tile 10 ɲinan san n'a bɛ kɛ ka kɔrɔ ABC ka jabarani so fɛ ni bɛnkanw tun sɔrɔla o laɲiniw na ani jamanatigi kɔrɔ Biden cɛ nka ko jamanatigi kɔrɔ Trump ye a ka kumakan kɔrɔw bɛɛ lajɛlen bila wa fɛnɛ k'a bɛna taabolo kura wɛrɛw de sigi sen kan don natɔw la n'o dara dangariliwale kan min kɛra cɛ marifatigi dɔ fɛ n'o tun b'a fɛ k'a dan sigi a ka ɲɛnamaya la ko Madame Harris kɔni kelen don k'a yɛrɛ labɛn ka bɛn jamanatigi kɔrɔ Donald Trump a n'a ka dankan Monsieur Vance ka kɔrɔmatigɛli walew ma ko Harris ni a nɔfɛ jamakulu fɛnɛ y'a lase ko républicainw ka ɲinan jamanatigi sigi kalata cɛbɔ taabolo jatilen de don i n'a fɔ kolankolon ni kunɲɔgɔn laban in na Minnesotakaw fɛ jamanatigi kɔrɔ Trump a n'a ka dankan Monsieur Vance i ye jamanatigi dankan Kamala Harris jate i n'a fɔ numayanfan bɛrɛbɛrɛli tɔnjɛkulu ka fatɔ ko min b'a fɛ ko ka Ameriki jamana finitigi polisiw olu ka forobasɔrɔw nafolo lajɔ ani fɛnɛ ko ka Ameriki jamanadenw ka sugukanw bi ko n'o bɛna yamaruya di dunanw ma sɛbɛtɛ minnu bolo Ameriki jamana kɔnɔ ka kala ta ani fɛnɛ ko ka tiɲɛni siraw don Ameriki jamana ka tajiko nasiraw fɛ. Halisa Ameriki yan jamanakuntigi Joe Biden ye hakilina dɔw jira min tun bɛ makɔnɔni dɔ kabini tuma jan walasa ka fɛn dɔ fɔle Ameriki kiiritigɛso b'a la a démocrate jamanakuntigi bɛ ka wele bila wasabulon ma n'o ye kɔngrɛ ye a ka waati dantigɛlen dɔ sigi sen kan ka jogo ɲuman o sariya dɔ sigi sen kan kiiritigɛso ayiwa kiiritigɛlaw 4 walima 9 ninnu ye o fana na Biden bɛ ka sariya tigɛlaw degun walasa u ka sariya sunba falenni se min bɛna dan sigi jamanakuntigi ka fanga birifini kan n'an b'o wele nanzarakan la ko immunité. Maison Blanche ye Biden ka kiiritigɛso o labɛn cogo ɲɛfɔ ka ɲɛ nka a bɛ ko a tɛ se ka sɔn kɔngrɛ dɔ fɛ min tilalen don kosɛbɛ tile 99 dɔrɔn de tora ka kɔn kalatadenw ɲɛ Biden kan ka kuma a ka laɲini nin kan jumadon a ka kuma dɔ sen fɛ LB Johnson o ka jamanakuntigi ka gafemarayɔrɔ la Austin, Texas. Sisan an bɛna taa Faransi ayiwa juma tɛmɛnen na Paris ntolantan n'o ye Jeux olympiques o ɲɛnajɛw daminɛna a kurubɔnkari ye nisɔndiya don mɔgɔ bɛɛ kɔnɔ jamana kɔ kan fana nka lakanani tora gɛlɛyaba ye dankari nɛgɛsira kan tile 1 dɔrɔn ka kɔn a daminɛ ɲɛ ani siya woloma ni lahudiyaw ka kɛlɛli fana o kɔlɔsira walasa ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ o koɲaw kan VOA Bambara o kunnafonidila Kayatu Traoré ale ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni Monsieur Sori Ibrahim Sako ye n'o ye Paris sigibaga ye an k'u lamɛn.
an ka foli b'i ye juma tɛmɛnen na duniya gun kan farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛba ye n'a bɛ wele nazarakan na ko Jeux olympiques kɛnɛdayɛlɛw kɛra an y'a jateminɛ k'a fɔ ko kɛnɛdayɛlɛ nin a kɛra wasa kɔnɔna na nka gɛlɛya dɔw kɔni fana bɛ n'o ye lakana gɛlɛyaw ye e bɛ se ka mun de fɔ an ye ka kɛɲɛ ni olu fana ye. A bɛ fɔ min ma ko Jeux olympiques n'o ye diɲɛ bɛ ka lajɛ ye ayiwa farikolo ɲɛnajɛ a sugu bɛɛ b'a la o dayɛlɛnni kɛra juma tɛmɛnen a bɛ fɔ min ma ko appréhension c'est-à-dire que mɔgɔw tun bɛ ka a jateminɛ yɔrɔnin ni lajɛli sugu bɛ kɛ diɲɛ bɛɛ de bɛ na donc mɔgɔw tun jɔrɔlen don lakana kow bɛ kɛ cogoya min na o yɔrɔ fanfɛla mais n yɛrɛ kɔni bɛ min dɔn n yɛrɛ ye min ye o tɛ lakalili ye a ko ma daminɛ tile fila in na dɔrɔn k'u wulila ka a labɛn nin y'a kalo damadɔ ye déjà gouvernement wulilen don ka mesures ta pour que ka lakana sabati parce que ni diɲɛ bɛɛ ka ko de o yɛrɛ ka jateminɛ la polisi ni gendarme ani en tout cas a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a bɛ à peu près 40 000 donc o ye lakanakɛla ba bi naani mais o kɔnɔna la polisi b'o la gendarmerie b'o la hali armée a bɛ fɔ min ma sentinelle olu mobiliselen don kɔrɔlen ka da a bɛ fɔ min ma ko vigipirate tigɛtigɛ walew minnu b'o kɛ pour que k'olu bali u ka se k'u ka waleyaw kɛ yɔrɔ gouvernement kɛlen bɛ ka olu bila sen kan a mɛnna donc olu tun bɛ yen kɔrɔlen mais u ye dɔ fara waleyaw kan. A ka ja i kumana sisan k'u ye lakanakɛla ba bi naani ɲɔgɔnna bila kan yaasa ka se ka kana la sabati lakana ko gɛlɛyaw an ye kɔlɔsi ye ala k'a fɔ o bɛ yen halisa sabila tile fila sani kɛnɛ nin ka dayɛlɛ a yirala k'a fɔ ko dɔw taara dankari kɛ nɛgɛsira la a kɛra jawuli ye dɔɔni i bɛ se ka mun de fɔ an ye o yɔrɔ kan. Ayiwa o kɔni o ye an bɛɛ ka laɲini ye mais jatigɛ wale mɔgɔ t'a dɔn u b'a kɛ cogoya min na u b'a kɛ wagati min na ani u b'a kɛ ka da kun min kan yɔrɔ kɔni a jatigɛ wale la ka sera Faransi ma siɲɛ damadɔ Bataclan ta Stade de France ani min kɛra Nice fana donc o kɛra tiɲɛniba ye o de sen fɛ sa gouvernement kɔni y'a mesure baw ta k'a kɛ cogo sugu bɛɛ la pour que o jatigɛ wale o ɲɔgɔn kana kɛ bilen k'a fɔ k'a ɲɔgɔn tɛ se ka kɛ vraiment an tɛ se k'o fɔ o kɔni yelen bɛ latigɛ caman na mais min kɔni ye tiɲɛ ye n yɛrɛ ɲɛ ye min ye o tɛ lakali ye dɛ lakanalibagaw mobiliselen bɛ fan bɛɛ fɛ kari yɛrɛ kɔni kɔnɔna la donc pour que ka se hali ka se ka t'i ka baarayɔrɔ la a tun ka gɛlɛn kosɛbɛ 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 y'a dɔn dayɛlɛnni min kɛra jumadon min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ diɲɛ na parce que ni Jeux olympiques dayɛlɛnni bɛ kɛ o tun b'a kɛ stade de kɔnɔna la bon ni nata kɛra sɛni kan o ye b'a bolo min bɛ Faransi faba n'o ye Paris b'o traverser min bɛ ka yɔrɔ ɲumanbaw bɛ yɔrɔ fɛn fɛn la si sɛni bɛ tɛmɛ a fɛ yɔrɔ kɔni fɛn bɛ kɛ kɛnɛmala la ani fɛn bɛ kɛ sari kɔnɔna o lakɔnɔnali o kɛcogo tɛ kelen ye. Délégation bɛ bateau de kɔnɔ ji kan défilela ji kan n'u ka jamana bɛɛ tun bɛ a ka bateau kɔnɔ u bɛ u ka bandiru kɔrɔta sanfɛ. Yanni o ka kɛ ne yɛrɛ kɔni k'a fɔ n bɛ fɛ ka fɛn dɔw faamuya madama dɔ la n kun bɛ to ka tɛmɛ ka sɛni lajɛ i b'a ye polisiw ni force spéciale d'intervention sorasi minnu kolo ka girin kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ o de bɛ patrouille kɛ sɛni fan bɛɛ kan fɛn dɔw b'u bolo minnu bɛ ji kɔnɔna jateminɛw kɛ ka n'a sɔrɔ fɛn jugu tɛ ou bien a bɛ fɔ min ma bɔnbu ou bien fɛnkɛw n'a sɔrɔ o sugu tɛ ani hali wulu minnu bɛ bɔnbu ni fɛnw ɲini o bɛɛ b'u bolo ani a bɛ fɔ min ma ko déminage o services bɛɛ mobilisés tun don Faransi ye jamana 40 ɲɔgɔn i n'a fɔ Europe jamana caman b'a la Espagne b'o la Allemagne b'o la hali Qatar b'o la u ka mɔgɔ dɔw wele ka na minnu bɛ lakana kɛ u kana fara u kan u dɛmɛ ka nin ko in bɛ se ka kɛ vraiment hakilisigi kɔnɔna la cogoya min na. Jeux olympiques yɛrɛ ouverture an ye lakɔlɔsili kɛ min bɛ se ka to mɔgɔw hakili la wa a tora diɲɛ yɛrɛ kunkara yɛrɛ bɛ hakili kɔnɔna na k'a to diɲɛ tariku la kɛra Aya Nakamura ka bɔli ye Aya Nakamura ne bangera Mali la ka na kɔrɔbaya France n'a a lamɛnlen don bi a ka dɔnkilida sira kan e bɛ se ka mun fɔ an ye o taabolo kan. Ayiwa ne kɔni bɛ se ka min fɔ o kɛra koba ye min ye mɔgɔ caman dabali ban mais dabali ban ko tɛ parce que yanni a ko ka kɛ kuma caman wulila Aya ko in na Aya tɛ tubabu ye ale man ka dɔnkili da Jeux olympiques dayɛlɛli la bon a kuma cayara kojugu a kuma caya mais franchement n yɛrɛ kɔni bɛ min fɔ Faransi y'a jateminɛ ko Jeux olympiques tɛ Faransi dɔrɔn ta ye Jeux olympiques ye diɲɛ mumɛ bɛɛ k'a jira diɲɛ na k'a fɔ ko a bɛ fɔ ma ko valeur de l'olympisme notamment ni fraternité ni fɛnw b'o la k'o jira mɔgɔw la pour que bɛɛ k'a dɔn ko Faransi kelen ta tɛ a ma diya dɔw ye dɛ a ma diya dɔw ye mais en tout cas a kɔni a kɛra min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ diɲɛ na fɔlɔ parce que ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ka garde républicaine ye olu ka dɔnkilida mɔgɔ fɛ chanteur dɔ fɛ ka da kan en plus Aya Nakamura tiɲɛ don française don mais a origine bɔra Mali la a kɛra nimisi wasa dan ye dɔw bolo ni Ala kɔni ye min kɛ o de kɛra dɛ en tout cas ni kɔni kɛra diɲɛ bɛɛ y'a ye malgré que sanji nana o ma mɔgɔw bali mɔgɔ ba 60 de kun prévoilen don san kɔni nana kosɛbɛ o ma foyi bali mɔgɔw ka déplacement n'u ka mobilisation na Faransi ye
médaille d'or sɔrɔ a fɔ min ma ko rugby à 7 u y'o médaille d'or sɔrɔ taara Mali ka balontan lajɛ ni Israël n b'o fɔ kun min na a bɛ fɔ min ma ko match placé au risque sécuritaire et que u ye sɔrɔdasi a kelen de mobiliser pour que ka se k'o lakana yɛrɛ sabati. An ka foli bi. Sisan an bɛna an ka bi don farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn ka bɔ Bamako VOA Bambara lasigiden Chaka Traoré bolo. Ka sanga ni Jeux Olympiques Paris baflamŋo nani minnu bɛ senna kabini juillet kalo ye tile mɔni wɔɔrɔ tɛmɛnen Faransi ani Abdoulaye Traoré masalala ale ye Mali jɔyɔrɔ fa Los Angeles Jeux Olympiques kɛnɛ kan san 1984 ale ka ɲɔgɔndan kɛra triple saut ani saut en longueur la an ka lamɛn. Jeux Olympiques Los Angeles o yɛrɛ de kɛra ne ka compétition ba fɔlɔ ye vraiment n stresselen non n bɛ kuma kelen yɛrɛ f'i ye bɛɛ kun ɲɛ bɛ ne ka résultat la fo n'a kɛra ne yɛrɛ kelen ye. Parce que en fait ni panna o bɛ ruban da la ka suma donc i ye mètre min ta o b'o fɔ i b'a mɛn mais ye n'i panna i binna yɔrɔ min na o bɛna biɲɛ de turu ye et ordinateur de bɛ i ye performance min kɛ a bɛ bɔ tableau la a bɛ munumunu bɛɛ ɲɛ b'a la mais ne tun ma deli k'o ye c'était mon premier grand jeu donc vraiment n crispelen non hali ma se ka n ka performance réelle yɛrɛ réaliser. E tun jɔrɔla. Jɔrɔ kojugu et puis encore Carl Lewis n bɛ Carl Lewis dɔn. N y'a tɔgɔ mɛn. Voilà Carl Lewis o tun bɛ pan 9e position 8e position ne tun bɛ 9e position donc tout de suite Carl Lewis mana pan ne de tun bɛ tugu Carl Lewis kɔ ka pan ale tun ye américain parce que ale tun ka objectif dɔ tun b'ale la a san Jesse Owens o ye 4 médailles d'or min ta Berlin o record ale tun b'a k'o record de égalé 100 mètres 200 saut en longueur ani relais donc a fana y'o record égalé au 100 c'était le meilleur athlète du monde à l'époque. So min kɛ n'o ye panni ye i ye jɔnjɔn sɔrɔ wa i ye médaille sɔrɔ a sen fɛ wa. n ma médaille sɔrɔ n ko yɛrɛ f'i ye n ko hali ne ye performance minnu kɛ yan ne ma se k'o kɛ yen tellement parce que c'est à dire que a bɛ komi n'i bɔra dibi la ka bila yɛlɛ na i y'a ye wa n'i bɔra dibi la ka bila yɛlɛ na parce que ne ma deli c'est à dire a infrastructure yɛrɛ ma deli k'a ɲɔgɔn ye et puis a n'a jama ani jama min tun bɛ yen c'était vraiment c'était pathétique. Non, ne ma se ka vraiment ma se ka crispé là quoi, j'étais crispé. Ma deli ka a ɲɔgɔn ye quoi. C'était vraiment un premier grand jeu fɔlɔ yɛrɛ kun y'o ye. O kɔfɛ i sera dɔ kɛnɛ kan tuguni wa? Bon non ma jeu wɛrɛ kɛ n ka jeu danna o ma. Ne y'a fɔra ye dɔrɔn ko Jeux Olympiques dɔrɔn o ye sommet de ye quoi, c'est le sommet au sport laban de ye. A bɛ coupe du monde ɲɛ, a bɛ championnat du monde ɲɛ. C'est-à-dire qu'aller les BFM payer. Tellement bien nous sommes dans la Coupe du Monde, le championnat du monde là. Mais au Jeux Olympiques parce que au bas des Jeux Olympiques au des sports dingue. Si ça n'est pas Jeux Olympiques là, comme il m'a dit que fin thèse que c'est ça. Il était doctorat. Si ça n'est pas Jeux Olympiques là, il est au lit. Il crée sport doctorat. Voilà, crée sport doctorat. Donc il n'y a pas fin que il va que au lit. Kasoro qui toi c'est sisan ne bɛ se ka se Oli Abdoulaye Traoré. Don nataw la ani Abdoulaye Traoré namasala tuguni Jeux Olympiques kan VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kala seli don. Ayiwa an balimaw nin bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan na an ka foli bɛ a lamɛnbagaw n'an filɛbagaw bɛɛ ma an bɛ sɔrɔ ayiwa bɔlɔlɔsiraw fɛ www.voabambara.com walima an ka fiɲɛsiraw fɛ Facebook YouTube ani Instagram kan aw ni ce aw k'an bɛn waati wɛrɛ la. Siraw fɛ u y'a ɲɛfɔ o ni latigɛ ni kun ye u ka ɲɛminɛbaga dɛmɛ FEMA Foot n'o ye jamana foroba tɔnba fan fɛ jaabi si ma kɛ nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen na wale kura nin kan min kɛra Aigle fɛ mun de kan ka kɛ o gɛlɛyaw la aw fɛla ye jumɛn a ko la ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jɛmukan na jumadon juillet kalo